assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Ni ye siraba kumakan daminɛnen aw ka jamukan mun ka laɲini tɛ foyi ye sirabankan bolilaw ka se k'u ka bolimafɛn boli kɛ accident ko bɛ nɔgɔya cogo min na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ bi an y'a kanu jamukan in na ka kuma fɛn mun kan o ye retrait de permis o ye jumɛn ye yamaruya sɛbɛn mun bɛ d'i ma walasa i ka se ka bolimafɛn boli ni a bɛ fɔ o ma permis o permis n'o de dir'i ma e bɛ se ka bolimafɛn boli an y'a ye k'a fɔ commission jɛkulu dɔw sigilen don jamana ka baarakɛda dɔw la minnu ka baara ye k'o jate minɛ ni e ye accident jugu kɛ sisan accident in juguya kama u b'a jate minɛ ni permis in kan ka minɛ e la pepewu k'i bɔ permis tigiya la u b'a minɛ ou bien n'o y'a sɔrɔ u kan k'a minɛ de ka wagati kɛ n'a fɔ ma ka suspend ka tila k'a d'i ma u ka baara y'o de an ka jateminɛ y'a ye k'a fɔ o baara in ni a kɛra a kɛcogo la a bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ accident na mun na ka d'a kan n'a bɛ hakili la k'a fɔ ni n ye nin waleya in kɛ a bɛ se ka kɛ accident jugu ye accident min bɛ kɛ sababu ye n ka permis bɛ minɛ na ni n dun ka permis minɛna n na n bɛ bila senna tɔgɔma la walima sotarama ta walima taxi ta donc n'o ma bɛn mɔgɔ min ma e bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i ka permis to i bolo donc o fɛɛrɛw la o bɛ kɛ sababu ye i bɛ siraba sariyaw ɲini k'u dɔn i b'u labato dantɛmɛwale minnu n'olu bɛ na ni accident jugu ye i n'a fɔ vitesse ko siraw fɛ i b'i hakili to o la donc bi an wulila k'an jɔ ka se spécialistes ma ka kuma o waleya in kan ni a bɛ fɔ a ma retrait de permis ka se ka aw ladɔnniya a la k'a fɔ a baarakɛyɔrɔ bɛ yen an bɛ a dɔn n'a y'a sɔrɔ u b'u ka baara kɛ a kɛcogo la walima ni baara in tɛ ka kɛ a kɛcogo la donc bi an ka jɛmukan in b'o de kan. Commission in kɔni n'a y'a fɔ cogo min na ni a sera k'a ka baara kɛ a bɛ nafaba de kɛ circulation la daminɛ la mun na parce que mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ ko caman kɛ sira kan sisan i b'a dɔn wari sara i b'a fɔ ko i bɛ wari sara ka i ka papiyew minɛ mais n'a sɔrɔ a commission de tun bɛ sen kan bon n'olu y'a minɛ olu bɛ ɲangili kɛ cogo min na parce que a ɲangili fana suguya ka ca olu bolo u bɛ se ka dɔ kɛ sisan u bɛ i ka permis u b'a suspend kalo dama dama i man ka mobili boli ou bien kuma dɔw u bɛ dɔw ta yɛrɛ annuler fewu donc o tigilamɔgɔ olu tila ka wajibiya ka permis passer kura ye tuguni donc ka da olu ka sɔn hali ni mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka ko nasugu dɔw kɛ circulation na ni miirila olu la i hakili la i bɛ i tɔ to commission in sera ka kɛ fonctionnel ye c'est-à-dire n'a sera k'a ka baara kɛ a ɲɛ ma parce que kɔsa na on a remarqué a commission in a tɛ ka marcher sisan fɔlɔ mais n'u sera k'a bila sen kan a k'a ka baara kɛ ɲɛ ma a bɛ nafaba de don circulation sariyaw ladamunin na dugu kɔnɔ bon a b'a to fana mɔgɔ caman fana a bɛ u b'u kɛcogo ɲɛ sira kan bon kɛcogo ɲɛ a bɛ se ka kɛ i y'a fɔ cogo min na accident senfɛ o de y'a to i bɛ comportement dɔw de kɛ ka accident dɔw kɛ n'i ka permis b'i minɛ ou bien i bɛ acte dɔw kɛ min tɛ kɛta ye permis b'i minɛ o la donc ni fɛngɛ structure bɛ sen kan min bɛ olu lakana bon hakili la kɔni a bɛ caman bɔ mɔgɔw ka sɔn kolonya la circulation na.
Malama min bɛ n bolo n b'a ɲini famaw fɛ a cellule comme direction des transports de kan ka a la kuraya n'u ye kun bɛ se ka sigi sen kan pour que au moins a ka dɛmɛba don au moins anw min chargelen bɛ siraba kan sariyaw labatuli la usagers fɛ voilà o de tun bɛ n bolo ka fɔ. halisa an bɛ retrait de permis ko in hukumu kɔnɔna la ni accident kɛra permis ka minɛ i la a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ siran walasa n'u siranna a bɛ kɛ sababu ye ka accident nɔgɔya o de la an sera monsieur Touré ma ale accident y'ale den minɛ a la accident in kɛra cogo min na a bɛna ɲɛfɔ hali bi mɔgɔ min y'a kɛ a tigi bɛ k'a ka mobili boli monsieur Touré an ni sɔgɔma. a nalen an fɛ a diyara n ye vraiment an b'a Cherif TV mɔgɔw bɛɛ fɔ ka auditeurs fana bɛɛ fɔ ani téléspectateurs bɛɛ. ɲininkali min kɛ vraiment a diyara n ye mais a ka gɛlɛn koyi n denkɛ n'o tɔgɔ ye Mohamed Elfa Cherif Abba Touré ale bangena le 25 juillet 90 et le 17 août 2010 20 ans a ye accident sɔrɔ accident in malheureusement a ma bɔ a la a ba tun ye mobile d'a ma tout ça pour que a ka moto éviter dimanche don donc an sigilen bɛ ne n'a ba ale nana ko a bɛ taa a tɛnɛmuso fo Fana donc an hakili la a n'a ka mobile de bɛ taa ja terikɛ dɔ de nana nɔfɛ moto la u fɛ ka taa Fana moto la ka taa tɛnɛmuso fo an tun t'o kalama vers 10 heures comme ça donc a bɔra a ba ye duwawu k'a ye u taara u ye Fana sira minɛ u tɛmɛna Yirimajɔ kan u sera Atitebugu yɔrɔ in la fo jɛnɛ ka fɛn bɛ bɔ bolonda in bɛ yɔrɔ min na yen nɔ de u taatɔ Fana ONG dɔ ka mobile o fana bɔra u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ayiwa o accident juguyara kojugu ani a terikɛ min don o kɔni o fracture caman yera a la mais denkɛ in sa ale ma se ka bɔ a la an yɛrɛ tun t'a kalama fo wulada fɛ de Gabriel Touré mɔgɔw y'an wele ko an ka se Gabriel Touré la an sera an taara sɔrɔ vraiment denkɛ de don a ko gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ le 17 an ye enterrement kɛ ONG mɔgɔw olu fana sera an ma so kɔnɔ ka yafa ɲini an fɛ enterrement kɔlen kɔfɛ an taara commissariat min bɛ Yirimajɔ la a y'a sɔrɔ chauffeur kɛ in o tun b'u bolo yen ayiwa comme an ye yafa kɛ ko an ka main levée sɛbɛn ye k'a fɔ an yafara an y'o sɛbɛn ayiwa an kɔni taara kabini o don fo bi ne ma cɛ ye a ma se ne fɛ a mana duwawu kɛ rien du tout ale kɔni taara ONG min don olu fana nana u ye an jɛra ka janaja kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o de kɛra ONG kɔni u ka mɔgɔw bɛ yen an b'u ye siɲɛ caman mais fɛn wɛrɛ ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ n denkɛ min don ne denw Dieu merci sera ka caman bila ka taa kɔfɛ ale an ko an b'a bila ka taa Faransi a tɔɲɔgɔnw nɔfɛ a balimaw nɔfɛ a ko non a tɛ taa yɔrɔ si ale bɛ to an kɔrɔ yan bon fosi tɛ kɛ so kɔnɔ ni ale tɛ ale de bɛ mobile ba boli mobile la a bɛ fɛn bɛɛ kɛ mobile la hali ni an ka voter ni fɛn ninnu sera ale de bɛ an ka militants bɛɛ ta école yɛrɛ boliboli ale de b'a bɛɛ kɛ mobile la donc vraiment ani bɛɛ ka di ayi vraiment a ko a bɛ to ne kɔrɔ a y'o fana jira n na bon n'o tigi à 20 ans a taara k'i to vraiment a ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ permis
tora a tigi bolo a bɛ boli est-ce que e yɛrɛ bolo o kan ka kɛ ni accident kɛra min ye accident kɛ a hakili sigilen tɛ bilen o k'an ka waati kɛ ka a ka sen bɔ mobile boli la n'o tɛ siɲɛ caman fɛn bɛ jɔ a ɲɛ kɔrɔ c'est comme hali bi ba in yɛrɛ hali bi a ma limaniya ala k'an sɔn hakili la mais waati a hakili mana jigin a la dɔrɔn ayiwa o ye kasi dan ye hali o don an kɔrɔ a y'a ka banni anniversaire fêté ne bɛ ɲɛ tugu a kan mais a tɛ tɛmɛ ale kan dɛ hali o don a y'a fêté an kɔrɔ kabini accident kɛra an ma cɛ ye mais je sais que ONG kɔni ka mobile bɛ boli ONG ɲɛmɔgɔ fana an bɛ to ka ɲɔgɔn ye fɛn yɔrɔ dɔ la mais t'a dɔn vraiment ni cɛ in yɛrɛ de bɛ mobile boli n'a ye ou pas kɔni n tɛ se k'o fɔ mɔgɔ minnu ni accident jugu kɛra halisa u bɛ to u ka permis bɛ t'u bolo est-ce que kuma b'e bolo k'a lase u ma Mohamed vraiment i ka ɲininkali a diyara n ye accident ala k'an kisi a ma a bɛ émission min kɛ je crois que a bɛ mɔgɔ caman sɔn hakili la a b'u dɛmɛ mɔgɔ min ka accident kɛ ka kojugu kɛ a tɛ ka tila ka mobile boli n hakili la o ko ɲuman tɛ u kan k'a tigi permis minɛ a la waati fo a ka hakili sigi parce que ni ye accident kɛ i tɛ lafiya o bon jamana sariya fana la je crois que a tigi man kan ka to ten ayiwa donc permis kɔni ne hakili la o y'a dɔgɔmanba ye u kan ka minɛ a la fɔlɔ bon malheureusement ayiwa n ma d'a la ni o bɛ kɛ en tout cas an kɔni ta yen ne ma cɛ ye n t'a dɔn an bɛ fan min fɛ fɔlɔ voilà ayiwa an bɛ Sherifila TV fɔ ka aw ka téléspectateurs bɛɛ fɔ ne yɛrɛ b'o la parce que su ni tile an b'o lajɛ aw ka émission in hakili la vraiment a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ waati jan aw tɛmɛna aw ye émission dɔ kɛ yan sur la circulation routière ni a bɔra mercredi école yɛrɛ bɛ ne ɲininka monsieur e ye sur émission ye wa n b'a fɔ effectivement y'a ye donc u b'a yira k'a fɔ a dɔnn'u hakili la a nafa u y'a nafa sɔrɔ parce que u b'a lajɛ siɲɛ caman donc hali bi an b'a ladeli aw ka émission caman kɛ ka mɔgɔw sɔn hakili la ka jamanadenw kisi ala ka hakili ɲuman di mɔgɔw ma circulation la n'o tɛ Bamakɔ circulation a man ɲi mɔgɔw ma ladamu hali dɔɔni circulation la donc aw ka émission in vraiment a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ aw ni ce aw ni baraji ni y'an selen mɔgɔ ma mɔgɔ min n'ale delila ka accident jugu kɛ donc accident jugu in ni a kɛlen k'a kɛ a bɛ n'i da don a la a kɛra cogo minnu na a kelen kɔfɛ n'a sɔrɔ hali bi ale bɛ k'a ka permis labaara ni o ye ka mobili boli a bɛ n'i da don la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ko minnu kɛra a kɔnɔna la a bɛ n'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon, effectivement ne ye bolifɛnbolila ye ne ye chauffeur ye n delila ka sirabakan kasara juguman sɔrɔ victime sɔrɔla a la bon a sɔrɔla ka sababu kɛ ne yɛrɛ bolicogo fana fɛ bon n kun sɛgɛnna n ye su fila kɛ n bɛ boli su fila ni tile fila an bɛ boli la n ma reposer donc précédent dɔ fana an ka CNC yɔrɔ la donc n bɛ se k'a fɔ sɛgɛn ani excès de vitesse de kɛra sababu ye donc n ye accident in sɔrɔ a kɛra accident jugumanba ye bon accident kɔfɛ fana u y'an retenu ka wagati kɛ wagati bɔlen kɔ a la démarche caman kɛra n kɔni ka permis bɛ n bolo hali sisan n bɛ baara kɛ n'a ye n bɛ bolifɛnboli la halisa. donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ou bien mun b'e bolo k'a fɔ est ce que e bolo kɔfɛ nin kɔfɛ k'i ka permis ka tila ka sɔrɔ i bolo i ka boli est ce que i bɛ se ka mun de fɔ o ko la. bon ne kɔni hakili la an bɛ yɔrɔ min na jamana bɛ ka développer ka taa yɔrɔ min na a man kan tiɲɛ yɛrɛ la a man kan mɔgɔ min ne kasara jugu kɛ sira kan ka sababu kɛ i yɛrɛ nɔ ye donc permis mana minɛ i la a man ka d'i ma o cogo la ten a man ka d'i ma permis kan ka retenu n'a ma ɲɛ k'a bɛ di i kan ka bila i ka former tugun i ka formation wɛrɛw kɛ pour que ka permis récupérer mais k'a kɛ ni accident kɛ hali mɔgɔ sara i bolo accident na e bɛ minɛ ka tile fila kɛ kɔfɛ i ka permis bɛ d'i ma i ka segin ka taa mobili boli la o cogo la i t'a dɔn kojugu ye tiɲɛ yɛrɛ la a man kan ne yɛrɛ kɔni hakili la. inspecteur de don mɔgɔ mɔgɔ n'i y'i ka permis ta i y'a tɔgɔ mɛn walima i b'a dɔn inspecteur ba tun don donc an sera a ma bi walasa ale fana ka hakilina di an ma retrait de permis in ko la ale bolo n'o y'a sɔrɔ nafa minnu bɛ a la n'a baara in bɛ k'a kɛcogo la walima kɔlɔlɔ minnu b'a la ni baara in tɛ kɛ a kɛcogo la ani ale yɛrɛ hakili la a kan ka kɛ cogo min na ka ɲa an sera
tonton Maïga ma ale bena I da do la ko walawala an ye aw ka faamuyali kama. Permis o ye document ye o ye sɛbɛnw ye o ye fɛn ye fɛn min ma yamaruya I ka bolifɛn boli maa o ma ni permis t'i bolo I ma kan ka sariya t'i yamaruya I ka bolifɛn boli ka bɔ moto la fo mobile la normalement permis catégorie camanba de b'a la moto permis B moto mangani permis B c'est-à-dire les A1B A1 o ye Jakarta ou ni Yamaha sanw ye A2B o ye Saniliw ani Vespaw ana ɲɔgɔnw o ye A2 ye BB catégorie B o ye catégorie tourisme ye o fana bi yamaruya I ka mobile boli I yɛrɛ ka mobile I bɛ se ka boli maintenant n'a bɔr'o la a bɛ don catégorie professionnelle na min a tɛ se ka ko a tɛ se ka kɛ cogo si la fo docteur fana ka I ɲɛ da I kan o ye poids lourd ye o ye remorque ye o ye transport en commun ye mais permis ye fɛn ye fɛn min a ka ca Ala fɛ n'a dir'i ma singa de don aw k'a dɔn ko permis o ye singa ye singa don cogo di fɛn o fɛn n'a dir'i ma a tɛ d'i ma badabada sanction de b'a la a bɛ se ka minɛ la minɛ cogoya dɔ la minɛ cogoya 3 de bɛ permis na a fɔlɔ I bɛ ka bolifɛn boli siga kɛr'i la siga kɛra cogo di I n'a fɔ nin tɛ a jakɔrɔ kan I n'a fɔ a minɛn don n sɔminna permis bɛ min na ka bila bɔlɔ fɔlɔ yalasa an k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn est-ce que an ye fɛn min fɔ tiɲɛ don wa an sɔmina fɛn min na tiɲɛ don wa ni tiɲɛ don sariya b'i nɔ minɛ ni tiɲɛ tɛ I bɛ bila karisa ne hakili la I tun bɛ tan mais vraiment I t'o cogo la donc problème t'a la I ka permis filɛ taa n'i ka permis ye o ye minɛkun fɔlɔ ye minɛkun filanan o ye suspension ye ka permis minɛ k'a dulon a bɛ dulon fɛn caman na ko caman na ni I ye sariya sɔsɔ cogoya dɔ la o b'a dulon I n'a fɔ excès de vitesse ninnu I n'a fɔ ka kasara kɛ ka boli ça c'est le délit de fuite o de ka jugu n'a fɛn bɛɛ ye ni ye accident kɛ I bolila ça c'est ce qu'on appelle ou bien accident kɛra I bolila o ye délit de fuite ye donc o ka jugu n'a bɛɛ ye donc o fɛn b'a la o fɛn ye min le plus généralement I ka permis bɛ se ka minɛ ka dulon ni permis nani na a bɛ minɛ cogo di permis bɛ minɛ cogo di a bɛ minɛ kasara kɛra ni mobile kɔni ni kɔni ye kasara kɛ cogo o cogo a baara fɔlɔ ye jumɛn ye permis kan ka minɛ fɔlɔ mɔgɔ min bɛ permis minɛ o ye gendarme ya police o ye permis minɛ o b'a minɛ k'a lajɛ est-ce que e min ye permis kɛ I bɛ cogo di est-ce qu'il ma min wa ka min ka dama tɛmɛ wa o bɛɛ de b'a la donc n'u y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min don o b'a sɛbɛn kasara kɛra donc o permis u tɛ se ka mara u kun sira dɔ bɛ permis na a bɛ taama sira min fɛ fo a ka s'a dɔ la fo a ka segin ma walima a ka to a tɛ d'i ma bilen donc n'u y'a minɛ u bɛ ka constat kɛ k'u ka u bɛ constat kɛ k'u ka PV kɛ ka permis dulon ka permis fara PV kan ka taa di procureur ma procureur fana kasara senfɛ mɔgɔ banana ou bien maa sara kɔnɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛn min fɔra PV kɔnɔ est-ce que chauffeur kɛ nɔ b'a la wa awɔ a nɔ b'a la permis kɛra waati min na a ye accident kɛ waati min na vraiment a t'a cogo kɔrɔ la donc a bɛ se ka a bɛ taa kaso la tout de suite o ye dɔ ye a nɔ t'a la o bɛ se ka cogoya dɔ kɛ a bɛ se ka bila o de kosɔn tuma dɔw a b'a ye dɔ ye kasara kɛ kasara kɛra a juguyara mais a fɛn bilara tant que condamnation min yɛrɛ ma kɛ parce que il faut que sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka ban pewu o de la ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra o sɛgɛsɛgɛliw banna o de la procureur fana bɛ se ka prononcer k'a fɔ ko effectivement kasara kɛra kasara min kɛra karisa ye kasara min kɛ a bɛ se ka taa kaso la ou bien a taa kaso la o ye o fanga a tɛ maa si bolo fo procureur o tɛ mɔgɔw min ye permis d'i ma tɛ se k'i bila kaso la
gendarme min ye constat kɛ accident na o tɛ se k'i bila kaso la procureur de bɛ se ka jateminɛ kɛ i ye ko min kɛ sariya sira fɛ a tɛ bɛn sariya b'i nɔ minɛ i ka kan ni kaso hakɛ min ye waati hakɛ min i kan ka kaso la a b'o kɛ mais o permis a tɛ dan o yɔrɔ la dɛ o bɛ se ka permis bila tuguni ka taa direction nationale la sariya la parce que commission dɔ bɛ yen a bɛ commission de retrait de permis procureur bɛ se ka i condamner o ye chose procédure pénale a bɛ se k'i condamner k'a fɔ ko vraiment i kan ka san hakɛ min kɛ kaso la o filɛ o commission fana b'a ka baara kɛ a fɛ donc commission fila de don il y a une commission judiciaire il y a une commission administrative o fila de don u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o mais u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la donc ni permis bɔra tribunal la o b'a bila ka taa ONT la commission ninnu fana bɛ permis fɛn o fɛn min ye sariya sɔsɔ min permis ser'u ma a ser'u ma kun min na accident kɛra yɔrɔ min na accident kɛra waati min na a bɛɛ b'a la donc o fɛnw n'a kɛra olu fana bɛ taa lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ k'o kan o commission transport mɔgɔw dɔrɔn tɛ transport mɔgɔw b'a la policiw b'a la gendarmew b'a la jugew b'a la transporteur b'a la société civile fana b'a la donc jɛkulu dɔ min u bɛ yan o de kama u tɛ bin maa si kan u bɛ sariya boli a ɲɛ ma u bɛ jateminɛ kɛ n'u bɛ na juger fana parce que o jugement fana bɛ kɛ n'o jugement fana bɛ kɛ a tɛ kɛ i ko a tɛ kɛ i ko dɛ i bɛ sigi walima i ka balima dɔ bɛ sigi walima i somɔgɔw dɔ bɛ sigi walima i ka ciden dɔ bɛ sigi n'u ye convoqué siɲɛ fɔlɔ i ma na siɲɛ filanan i ma na siɲɛ sabanan olu fana bɛ se ka décision ta k'a fɔ ko vraiment i ka kan ni min ye o filɛ se k'o kɛ mais u tɛ se ka sariya boli i kan k'a sɔrɔ e tɛ ou bien i ka représentant tɛ est ce que y'a faamu donc o de ye permis ye donc n'u ye permis kɛ nin cogo la u bɛ jateminɛ kɛ n'u y'a fɛngɛ sanction min don olu b'a bɛɛ fɔ k'a bila ka taa ministère des transports fɛ ministère des transports dɔrɔn de yamarilen don ka permis dulon n'a b'a dulon ka taa kalo kelen ka taa fo 100 la a bɛ se k'a dulon o la o waati kɔnɔna na a ma daga sariya la i ka mobili boli mais san'o cɛ ni permis kɔni minɛn'i na ou e kɔni bɛ i ma minɛ ka taa kaso la i bɛ se ka mobili boli mais sɛbɛn dɔ de bɛ d'i ma ni permis sera transport la sɛbɛn dɔ de bɛ d'i ma sɛbɛn min o délai ye 2 mois ye o b'a d'i ma yalasa i ka se ka mobili boli n'o date banna k'a sɔrɔ foyi ma kɛ u bɛ se ka prolonger fo ka se waati dɔ la donc o de ye permis donc ni décision kɛra k'a fɔ ko karisa vraiment i ka permis minɛni na i ye kɔli min kɛ a ma daga sariya i ka mobili boli 100 kɔnɔna na donc o ye ministre yɛrɛ bɛ décision ta ka suspension kɛ. ok tonton Mayiga an ye o faamuya maintenant an bɛ fɛ ka ɲininkali mun kɛ sisan est ce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali kɔnɔ yan o baara in bɛ ka waleya est ce que permis bɛ ka suspend walima permis bɛ ka minɛ ani fana e yɛrɛ bolo ni o baara in kɛra nafa minnu b'a la an fɛ ko o jaabi o d'an ma. voilà i ye ɲininkali min kɛ o ye ɲininkali ɲuman ye o ye ɲininkali ye min bɛ kunnafoni di mɔgɔ ma tiɲɛ yɛrɛ la o commission an bɛ waati min na o commission tɛ yen n bɛ waati min na commission tɛ yen mais a document bɛ yen arrêté min ye commission sigi o arrêté kan ka sɔrɔ mɔgɔ min ye commission constitué o mɔgɔ fana u kan k'o ɲini k'u bila sen na an sera waati dɔ la ko bɛɛ dabilara cogo la mais normalement o commission kan kɛ parce que permis hakɛ min bɛ minɛ ni commission tɛ permis kɛ cogo di o t'a segin a yɛrɛ ma a bɛ se kun min na a bɛ kɛ wa est ce que baara bɛ k'a ɲɛma wa baara tɛ k'a ɲɛma il faut que commission nin ka sigi commission k'a ka baara kɛ yalasa mɔgɔ ka se ka mɔgɔ hakili jigin parce que ni permis b'i bolo e t'a dɔn ko permis a bɛ se ka dulon walima a bɛ se ka minɛ i bolo badabada i t'a ja dɔn o i b'a manamana minɛ o et pourtant document don n'a t'i bolo a ma daga sariya la i ka bolifɛn boli donc o commission normalement peut-être que n'aw sera direction nationale la u bɛ se ka dɔ fɔ aw ye mais ne kɔni hakili la waati dɔ tun bɛ commission bɛ yen mais ma d'a la ni bi na
ni commission bɛ mais o kunnafoni jɔnjɔn aw tɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ si la fo direction nationale la voilà maintenant kasara ninnu le plus généralement a b'a ye ni kasara kɛra tuma dɔw u bɛ mɔgɔ minɛ c'est normal c'est très normal parce que ni maa o maa mɔgɔ min ma deli ka maa fa e ye kasara kɛ mɔgɔ fara dɔ bɛ yen u bɛ boli n'u bolila u b'a juguya o de bɛ wele délit de fuite ça c'est le code pénal il y a un article pour ça a bɛ se ka kɛ tuma dɔw accident kɛra tout de suite i bɛ minɛ i kan ka minɛ n'i ma minɛ i kan k'i yɛrɛ minɛ de parce que n'i b'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i minɛna i bɛ bolo la i hakili bɛ sigi dɔw bɛ yen n'u bolila kunkolo bɛ se ka yɛlɛma o de kosɔn d'abord ni kasara kɛra i kan ka minɛ ka bila bɔlɔ fɔlɔ ka hakili sigi parce que i b'a dɔn i bɛ bolo la donc problème foyi t'a la maintenant procédure bɛ continuer i bɛ kasara kɛ mɔgɔ bɛ s'a kɔnɔ a b'a sɔrɔ i jo b'a la e n'o tɛ i bɛ kasara kɛ i jo b'a la donc o bɛɛ a sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ a ɲininkaliw bɛ kɛ gendarmew fɛ a ɲininkaliw bɛ kɛ polisiw fɛ o b'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɛn bɛɛ sɛbɛn papier kan k'a di tribunal ma k'a di procureur ma procureur fana an jɛɲɔgɔnw don n'i y'a ye an bɛ permis passer n'i y'a ye an bɛ serment prêter min tribunal na donc an ye baarakɛɲɔgɔnw ye an ye mɔgɔ ye mɔgɔ min u ye danaya d'an kan an ka se ka baara kɛ an ka kɛ jɛya la donc na fɛn dir'u ma u bɛ da la mais n'u ma da la dɔrɔn n'u ye point dɔ sɔrɔ u m'a faamu dɔrɔn u bɛ se ka baara bolo yɛlɛma k'a bɔ fɛn dɔ bolo polisiw bolo walima gendarme bolo k'a di dɔ wɛrɛ ma o tɛ k'a fɔ ko nin ka baara ma ɲɛ o tɛ yalasa u ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a la maintenant kunnafoniw sɔrɔla karisa dun ye accident kɛ an ɲɛ b'a la a bilara a bɛ ka taama cela veut dire que a ye accident min kɛ preuve min fɔra fɛn min fɔra peut-être que minɛkunba t'a la o bɛ se ka liberté provisoire d'a ma sanna jugement ka kɛ ni jugement kɛra parce que ni jugement ma kɛ k'a minɛ k'a bila dɔrɔn o fana kun bɛrɛ t'a la est-ce qu'il y a faamu donc u bɛ se k'a di procureur ma gendarme t'a bila policiw t'a bila mais u b'a di procureur ma procureur ka sɛgɛsɛgɛliw la a b'a bila ka jateminɛ k'a ka ko kan ka enquête kɛ a bilalen enquête bɛ k'a kan fo k'a dɔn k'a fɔ effectivement karisa kɔni n y'a bila mais a ma kan ka bila a kan ka minɛ de donc a b'a rappeler a bɛ sariya bɔ a kan a bɛ taa kaso la a bɛ se fana parce que kasara kɛra mɔgɔ sara mais en fait fɛn min fɔra enquête min fɔra fɛn kɛra ani PV min dira vraiment u tɛ responsabilité ba d'a ma donc o la ale fana bɛ se ka jateminɛ kɛ a ka kan ni min ye ni bilali don wa wala waati kan k'a bila waati dɔ la wa wala a kan kɛ cogo min na procureur dɔrɔn de bɛ se k'o fɔ. bi an tun bɛ ka kuma fɛn min kan n'o ye retrait de permis ye walasa n'i ye ko kɛ ko min man ka kɛ i ka permis ka minɛ i la ni o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ u ka permis ka minɛ o la olu b'u kɔlɔsi k'u bolimafɛn bolicogo ɲa walasa a kana se permis minɛ ma mun ye direction nationale des transports ye an ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na a ma se ka kuma mais an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na a ka ɲɛfɔli la a ko commission in bɛ yen a kan ka kɛ yen fana nka yɛlɛma caman kɛra olu fana ye a ɲini ka yɛlɛma dɔ don code la route kɔnɔna la u bɛna kura bɔ ka d'a kan kɔrɔlen minnu bɛ yen nɔ yɛlɛma dɔw kan ka don o la donc u fana tɛ se k'o code in sɔrɔ fo wasabulon mɔgɔw ka a sariya sɛbɛn ta n'o taara tuma min na de u bɛ se ka code la route in bila sen kan donc k'olu ma o ta fɔlɔ o de la commission ko in a yoboyabalen don fɔlɔ donc u ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna o de ye nin u y'a jira k'a fɔ ko sariya bulon de kan ka sariya sɛbɛn ta u bɛna kɔdi kura min bɔ o kɔdi kura kɔnɔna de la commission ko in bɛna sigi kura ye a kɔnɔna la donc k'olu m'o sariya ta fɔlɔ o de la k'a ko sumalen don u ye mun fɔ an ɲɛna téléphone na donc ɲɛna aw ye caman faamuya bi an ka spécialistes ka ɲɛfɔli kɔfɛ hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu
assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.